maula ni wari wa no e farafina togala wale wa falai ko ba de be labena nyanye bele ba o labena be ka ke min ye décembre kalo nata nye Bamako kono ya ayesi nyame tebelen kɔfɛ samba fulani mugani nani n'o kɛra juillet kalo ye Bamako ta o bena na kɛ kimɛli o ɲɔanye ye kimɛli in senfɛ Asimi ye baara fɛn fɛn kɛ a san kelen kɔnɔna fala ye a na o bɛɛ lajɛlen dantigɛ maaw ka se ka o faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la banki o dayɛlɛli wolomasiri tabaw ka baara jamanadenw ka basigi passeport ko visa ko ka taa se min ye AES yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se jɔnjɔnw ma fɛn o fɛn ni Asimi y'a sigi sen kan AES tɔgɔla fala ye a bɛɛ bɛna na kimɛ nka maaw sigilen don ka min kɔnɔ ko yalama banki min bɛna na dayɛlɛ k'a bɛ dayɛlɛ n'u yɛrɛ ka wari wa Abdramani Chani ale ye munumunu salo kɛ kɔsɛ na ka taa nin ɲɛfɔ nka dɔgɔkun tɛmɛnen nin kalo in tile 7 wɔlɔfɔw fɛ yen Usmanu Sonko ale ko min ye farafina an fanfɛ jamana bɛ ka wari min dun n'o ye CFA ye ko Mali ni Burkina Niger k'u kana u sigi k'u bolo fila da u sen kan ko ka to CFA kɔnɔ koyi k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka yɛlɛmaw boloda ko sabula CEDEAO ale bɛ sulu sala la min ye AES jamanaw ye Usmanu Sonko kɔni y'a ɲini u fɛ ko wa ko n'ala ma jangɛ fala ye ni CEDEAO tora tan ka Usmanu kow ye ko olu bɛ sɔn ka fara AES ka wari dilanni na han Usmanu Sonko ko CEDEAO bɛ ka taa n'a ko ye cogo min u bɛ ka baara kɛ cogo min sigana yɛrɛ bɛ ka don maa la ko k'a sɔrɔ AES sera yɔrɔ min na sisan fala ye ko maa kɔni tɛna fɔ k'i bɛna i ka banque d'investissement dayɛlɛ ani yiriwali banki ko k'i sigi ni wari musaka kɔni ye k'i bɛ baara kɛ o la ko la sa ko min ye AES ka musaka wari ye n'o nana sigi sen kan k'a bɛna yɛlɛmaba don an fanfɛ jamanaw la sabula u yɛrɛ ka sɔrɔ ko u ka yiriwali ko min y'u ka baara ko n'u ka fɛn o fɛn sa u bɛna na bɔ jɔnya juru la pewu sabula wari minnu bɛ tɛmɛ faransi banki fɛ o tɔnɔw na bi u yɛrɛ ka hakɛ kɔnɔna na ko ka tɛmɛ o fana kan jamana 3 mana fara ɲɔgɔn kan fala ye maa 80,000 o de bɛ jamana in kɔnɔna na olu ka taa ni ka segin u ka sɔrɔ kɛcogo n'u ka baara kɛcogo ko a bɛ se ka o fana yɛlɛma ko kuma tɛ nin waati na a yɛrɛ ka fɔ ko cɛncɛn fo ka jamanaw u ka sɔrɔw olu faralen ɲɔgɔn kan 100 sara la a taara yɛrɛ sɔrɔ 20 na 20 min bi n'o bɛ taa bi faransi ale da kɔnɔ ngulagi ani maati ja la ni ninnu ko k'u bɛ baara kɛ u kan ka fɛn fɛn sigi sen kan musaka bɛ taa tɛmɛ faransikaw de fɛ yen k'a kɛ yɛlɛma ka sɔrɔ ka taa n'a ye ko nka n'u sera k'u yɛrɛ ka wari sigi fala ye u ka kuranko u ka jiko u ka kalanko u ka sirabako fɛn fɛn bɛ yen n'o o ye yiriwali ye u bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye dugudenw ye